TV Noir Flebaw foli ani tanne an b'a ɲɛsi aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 18 san 2018 aw ka kunnafoni bakurubaw filɛ nin Mali gouvernement ɲɛma Sumailu Bubayi Mayiga kunungo a ye tagama kɛ ka taa bɔ diinɛ ɲɛmaw ye ka foli k'u la ka ɲɔgɔn yew kɛ. Guinée équatoriale jamana ɲɛma ye ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ fanga daragi min kun bɛna kɛ a la décembre kalo la ko maa mun ye a ko sigi sen kan a m'aw bɛ faransikaw fɛ. Mɔgɔ caman mun sara kɛlɛ la min bɛ ka kɛ sirikaw fɛ n'a bɛ ka tɛmɛ siri sɔrɔdasiw an'u ka banbanciw cɛ a san 4 ye sisan ala k'a fɔ maa 200 bɔɲɔngo olu de sara a kɛlɛ la. Amawla duniya k'a fɔ Mali gouvernement ɲɛma Sumailu Bubayi Mayiga kunungo a ye tagama kɛ ka taa bɔ an ka diinɛ ɲɛmaw yɔrɔ ka taa foli b'u la ka tila ka baro kɛ ni u ye. Politiquement tɛmɛnen kɔfɛ an ka premier ministre a taara bɔ an ka diinɛmaw ye a kɛra kunu arabadon janvier kalo tile 17 san 2018 premier ministre Sumailu Bubayi Mayiga a yalala ka taga au conseil islamique du Mali n'o ye silamɛw ka tɔnba ye ka taa archevêque fɛ yen nɔ n'o ye Bamakɔ archevêque fo ka taa se association jɛkulu mun bɛ yen ni an kama association des groupements des églises et missions protestantes évangéliques du Mali AGMPEM n'i y'a jateminɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta u ye dugawu don kɛ k'a daminɛ Imam Mahmoud Diko la ka taa se fo Jean Zerbo ma ne ale ye chrétienw ka ɲɛmaaba ye o la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ premier ministre ye wulikajɔ mun kɛ wulikajɔ in taabolo ka ɲi kosɛbɛ wa u y'a yira premier ministre la hali bi a k'a cɛsiri a ka baara la premier ministre a fana y'a yira k'a fɔ ale bɛ jamana ɲɛmaa ka baara de la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ye baara mun ta k'a di a ma a ye ɲɛfɔli kɛ diinɛ ɲɛmaaw ye olu fana ye dugawu donba kɛ a y'a ɲini u fɛ fana k'u ka a dɛmɛ walasa baara mun dira ale ma baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na diinɛ ɲɛmaaw olu fana kɔni y'a yira premier ministre la u b'a dɛmɛ wa u b'a dɛmɛ a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u y'a yira k'a fɔ u bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye bɛn ani kelenya o ka se ka sabati cogo min na. Sini ye juma ye juma ka bɛn janvier kalo tile 19 ma a bɛ bɛn ni kalo juma fɔlɔ laadala ko la communauté musulmane de Soufis du Mali n'o ye sufiw ka tɔnba min sigilen bɛ olu bɛ kalo juma fɔlɔ ɲɛnamaya kalo o kalo a bɛ kɛ para jikɔrɔ ni zawiya central la kuranɛ kalanw ani dalayilu fo ka taa se duwawu 7 ma olu bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni sini juma ye wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma aw ka ye kɛnɛ kan para jikɔrɔ ni Cheikh Soufi Bilal Diallo ale ka zawiya central la. Guinée équatoriale ɲɛma a kumana a y'a yira k'a fɔ fanga daragi min kun bɛna kɛ décembre kalo la ko maa mun ye a ko sigi sen kan maaw do min sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔ. Guinée équatoriale jamana ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ fanga yɛlɛma mun tun bɛna boloda k'a sɛgɛrɛ n'o o ma sira sɔrɔ décembre kalo tɛmɛnen ko a nafolo bɔra yɔrɔ mun na a y'a yira k'a fɔ a fanba o bɔra Faransi jamana de kɔnɔ décembre ban wagati Guinée ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko fanga yɛlɛma dɔ tun bɛna kɛ u ka jamana kɔnɔ nka fanga yɛlɛma in ma sira sɔrɔ ko a kɛra maaw dɔw fɛ minnu nana ka bɔ Tchad Soudan ani Cameroun mara la ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka jamanadenw dɔ fana kɛra sababu ye ka ni maa ninnu kɔkɔrɔma dondo Cameroun sɔrɔsiw ani Guinée sɔrɔsiw olu du tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka maa 50 ɲɔgɔnna minɛ minnu ye nin maa jugu ninnu ye fanga yɛlɛma mun a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o kuma fɔra fanga sina maaw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnla minnu bɛ tunga la u ka jamana kɔ kan o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sani sɛgɛsɛgɛliw ka ban Guinée équatoriale jamana ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ fanga yɛlɛma in bɔra yɔrɔ mun na a b'a togoyaw dɔn Todo Obiang Nguema Basongo ale de ko don a ko n'i y'a lajɛ nin ko in daminɛra Faransi jamana de kɔnɔ ka sababu kɛ nafolo mun dira ni maa ninnu ma walasa u ka se k'u ka baara kɛ a nafolo bɔra Faransi jamana de kɔnɔ kuma mun nafɔ jamana ɲɛma fɛ a nana sɛbɛntiya k'a fɔ olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ baasi foyi tɛ o de senfɛ jamana ɲɛma n'o Obiang Nguema ye a ye wele bila Faransi jamana ɲɛmaw ma u ni ale ka kiribulon maaw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa minnu ye nin baara cɛjugu kɛ tɛgɛ ka kɛ u bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa siri kɛlɛ min bɛ ka tɛmɛ siri sɔrɔdasiw an'u ka banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ san 4 bɔɲɔngo la k'a fɔ maa 200 bɔɲɔngo olu de sara a kɔnɔ. Ka ca ni maa 200 ɲɔgɔnna ye minnu nana bɔnɛ u ni la san 4 kɛlɛ kɔnɔna la mun kɛra siri wa a yira k'a fɔ maa 100 ani maa 30 o bɔnɛra u ni la
maa minnu kelen don ka kɛlɛ sigi u ni ɲɔgɔn cɛ u ka kɛlɛkɛdenw bɛ fan bɛɛ fɛ wa ka dɔgɔtɔrɔw fana bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa 2 ani kila olu de kelen don ka taga u ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ minnu fana b'u ka jamana kɔnɔ n'u ka sigidaw bila o bɛ t'i jɔ maa 6 ani nɔkan 5 la kabiri kɛlɛ daminɛra fo ka n'a bila sisan na kuma mun nana fɔ u ka jateminɛkɛlaw fɛ bamacitɔ mun bɛ ni an kama État islamique n'olu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ olu kelen ka marifa ta ka ni jamana in kɔnɔ bingani wale ɲɔgɔn kosɛbɛ siri baniyanfan na a kɛra sababu ye maa caman ye u ka jamana bila a yira k'a fɔ kirdu olu ka maa 100 ani maa 30 ɲɔgɔn na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu bɛ Turki jamana kɔnɔ ni ye siri kɛlɛ ta k'a lajɛ kabiri san 2011 u ka sɔrɔsiw ni bamaci jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ olu de karilen don ɲɔgɔn na u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Bashar al-Assad ale bɛ fanga la kabiri san 2000 waati a tilala ka sigi ko kura tuguni siri jamana ɲɛmaa la juin kalo tile 4 kɛmɛ saradala 88 ani nɔkan 7 a y'o de sɔrɔ kalata in fanga sina maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko namara de don wa u y'a yira hali bi olu b'u ka wuli ka jɔ la n'o ye ka na ni yɛlɛmali ye Kazakhstan an bɛ taa yen nɔ n'o ye Pakistan jamana kɔnɔ bi ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 18 u ka bolimafɛn dɔ kɔni n'o ye mini kare a nana tasuma ta maa 52 olu de sara a kɔnɔ. Kazakhstan olu ka ɲɛmaw y'a yira bi alamisa don k'a fɔ ko mobili n'o ye kari ye o nana kasaraba dɔ kɛ maa 52 ɲɔgɔn na n'olu bɛ bɔ Uzbek ko olu bɔnara u ni la a kɛra u ka jamana baniyan fan fɛ ka taa akilibi yan fan fɛ ko maa 5 dɔrɔn de olu dɔrɔn de sera ka kisi ni maa ninnu na kuma mun nana fɔ u ka maaw fɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye nin kasara in ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa minnu bɔnara u ni la u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ olu ye maa nasugu mun ye ka se k'o dɔn maa minnu fana jogina u y'olu ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la kasara in yɛrɛ kɛra nɛgɛ kaɲa ta o tɛmɛnen ni sanga 30 ye u ka mara mun bɛ ni an kama ko acto bɛ ni ale bɛ tali kɛ Kazakhstan u ka jamana baniyan fan ka taa tilebin yan fan fɛ o duguba dɔ don ani irisiw ka yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa mobili boliba 2 fana olu fana tun bɛ maa bɔnɛtaw la u ni la maa 5 minnu jogina olu kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la ka se k'u furakɛ cogo min na o maaw la minnu jogina wa a yira k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ olu sɛbɛkɔrɔ jogina sabula olu jenina de kosɛbɛ maa 3 bɛ yen nɔ olu ta ma juguya kosɛbɛ sabula wagati min na kasara in kɛra dɔrɔn tasuma sina ka yɛlɛ ni mobili na ten k'a minɛ wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kasara in kɔni sɔrɔla cogo min na o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ a tɔ ye u bɛ ka jateminɛlikɛlaw de kɔnɔ olu kana ko sɛgɛsɛgɛ ka se k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan. Polognekaw fɛ yen maaw dɔ ye taama kɛ n'o ye musolakaw minnu kɔni bɛ k'u ka hakɛw olu jɔkɔrɔma dundun ka taa fɛn yɔrɔ min ye loi min taara ka ɲɛsin u ma n'o ye musolaka mun bɛ n'u ye kɔnɔ tiɲɛ loi min bɛ taa ka u sɛgɛrɛ o kama u tagamana u ka hakɛw nɔfɛ Polognekaw fɛ yen. muso jɛkulu ani jɛkulu minnu sigilen don ka lafasali kɛ u bɔra kunu ka taama dɔ boloda Pologne fan caman fɛ walasa i b'a ye k'a fɔ waleya mun kɛra u ka maaw fɛ u ka se ka dabila cogo min na sabula u kɔni y'a yira k'a fɔ kɔɲɔtiɲɛ u ka jamana kɔnɔ u kumara o de kan kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ Pologne jamana kɔnɔ kɔɲɔtiɲɛ o man ka boloda bilen wa maaw kelen don ka kunnafoni dɔ cari diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa musow bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na o de senfɛ muso jɛkulu olu ye wele bila bɛɛ ka bɔ ka taama boloda wa u y'a yira k'a fɔ nin taama in a bɛna boloda u ka sigida wɛrɛw la i n'a fɔ Cracovie, Lodz fo ka taa se wɔrɔkilaw ma ani u ka duguba caman na jɔkun tɛmɛnen fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ wagati caman ma u delila ka taama dɔ boloda a bɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔ u delila ka nin taama ɲɔgɔnna boloda dɔw kɔni tun y'a yira k'a fɔ kɔɲɔtiɲɛ a bɛ se ka kɛ nka ko togoya b'a la n'i ye jamana in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ catholique jamana don n'o ye chrétien ka taabolo dɔ ye wa a minɛlen don parti politique minnu fɛ an ko a ma ko conservateur nationaliste wa olu ye maaw ye minnu bɛ maaw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi a kɔni yiralen don k'a fɔ maaw dɔ bɛ yen nɔ olu tɛ se k'u kɔnɔ tiɲɛ bilen nɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kɔnɔ tiɲɛ fɛn damadɔni bɛ yen o dɔrɔn de yamaruyalen don u ka sariyaw b'a fɔ cogo min na u ka sariyaw y'a yira k'a fɔ n'a yira k'a fɔ maa mun n'a lajɔlen don ni kɔnɔ in tora a la a bɛ se ka a bɔnɛ ani la kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ walima o fana bɔlen kɔfɛ ni a tora ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase a ka kɛnɛya ma kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ walima i b'a ye k'a fɔ ni binganni de kɛra a kan a bɛ se ka na ni gɛlɛya dɔ ye muso kan wa kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ wa n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ maa minnu ye bolonɔ bila sɛbɛnna o ko la a bɛ t'i jɔ maa 400 ɲɔgɔnna la olu kɔni y'a yira k'a fɔ jɔkun 12 u bɛna o baaraw de boloda walasa jamanadenw ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la o mankan ani o ko de bɛ Pologne jamana kɔnɔ.
Corée du Nord an bɛ don min komi bi u sigilen don n'a ye kosɛbɛ u ka Jeux olympiques mun bɛna kɛ Heaven kaw fɛ san 2018 olu ka ye a kɔnɔna na ni a bɛ kɛ Pyeongchang kaw fɛ Corée du Sud. Corée du Nord bena ye ibay ka fo ni farkul nya jen kene kan mo mena ke Corée du Sud ne an kama Jeux olympiques d'hiver san 2018 jamana bena sigin ka do ibay ka fo ni farkul nya jen kene ka sabla san 2018 nani mun kera irisufe amaye u ka farkul nya jati la mo olu ni Corée du Sud ka u bella jelembe na ye nywan fe u ka drapeau mo be no be kelnya ko fo Corée du Nord ambe domina ina fo sisa hal nasro uni Corée du Sud tumbe kele dola kele mu no damna kabri samba kele keme kono to biduru ani saba wati bolono dara bengan sebena nga o ma benko fo la koro flanu nu bela jelen koni kelen do ka dugukolo do nyino ko dugukolo nu bela jelen bo olu de fe wa kelen do ka ira ka fo u tega ka se ku ka barake u sagula ina fo jamana u bu ka barake to ko yamuna Corée du Nord ni ya laje olu koni tun ya la nyini ke sando la ko Jeux olympiques mu tunga nga boloda samba kele keme kono to bishika ni wati no o dira Corée du Sud ma ko je ka la benyo en fe nga je mumbe alla bereni an comme comité international olympique olu bana ka fo teke kabro kera Corée du Nord olu fana yira ka fo olu tena yi akene ka u nana bingan wala ta ka panguru do segre an ko panguru ma vol 858 Corée Airlines olu ka panguru do ma keme ani mata ani nduru olu de bonara unila o senfe ni ye Jeux olympiques ta kala je muna na ke samba fla wati ani muna na ke samba fla sanani wati ani muna na ke samba fla san woro wati ni ya jate mina Corée flanu no ibay ka fo u jera katani mawiye munu jera ka bo nywan fe u ka drapeau mu no be benko fo ame wakati mina ina fo sisa comité olympique mo metalika Corée du Nord togola olu koni ya iraka fo chena a kalfali mun kera Corée du Nord la nyina sana no samba fla santa ani sheki a jaro le wa ba de me fana